ma faamuyalenbaw ye ko jɔyɔrɔba dir'u ma munna u tɛ taa ɲɛɲini k'a fɔ bɛɛ ye walasa bɛɛ hakili ka sigi ka tugu a bɛ n'a fɔ politiki bala ka sen dɔn a la fɛn o fɛn bɛ se k'o bali o ye an yɛrɛ ka kɔn bɛɛ ma ka dɔ fɔ mɔgɔw ye ani ka kɛcogo jira walasa kumaw ka dan soda la walasa an ka tɛmɛ nin ko in ka joona ka tugu min do an de fɔlɔ kunkan ko do an de fɔlɔ tɔgɔ cɛn b'a la bɛɛ jɛnna k'a fɔ ko sariya bi ali kɛlɛ la ayiwa bɛɛ jɛnna k'a fɔ ko an ma sariya sɔsɔ ni o ye o ko bi sen na an yɛrɛ ka wuli maa minnu bɛ se k'a kɛ walasa bɛɛ ka daw la an k'olu bila ka baara kɛ ne ma sɔn min ma o y'o ye. Alexi an ka foli b'i ye ka kɛɲɛ n'i ka yetaw ye an ka don ma wulile an bɛna ale bisimila sisan janjo i n'a fɔ an dontɔla y'a fɔ cogoya min na sɔgɔmada in na Isaac Kulibali bamanan ale bɛna bisimila kunnafoni gafe kojugu kɛlɛbaga o maa ɲɛma don i n'a fɔ a b'a kalama juma o juma ale bɛ bisimila an fɛ yan nɔ ka se ka ɲɛfɔli kɛ aw ye waleya dɔw kan waleya minnu ni a bɛ kɛ an fɛ yan nɔ Mali kɔnɔ a caman bɛ yen nɔ a bɛ maaw dabali ban fɔ cogoya wɛrɛ la fait divers kan an ka jɛ ka bamanan lamɛn Isa Kabaga nɛgɛjuru sira fɛ. Bamanan kojugu kɛlɛba maa ɲɛmaaba ye e an ni ye ɲɔgɔn sɔrɔ bi tuguni bamanan i ka jateminɛw bolila sirakɔrɔ nɛgɛtana fɛnɛ kan nin dɔgɔkun in kɔnɔ mun kɛra ye n bɛ foli di an lamɛnjɛkulu bɛɛ lajɛlen ma u bɛɛ y'i laminɛ ka foli di i yɛrɛ ma a diyara n ye k'a fɔ ko nin wagati nin na an bɛ sirakɔrɔ nɛgɛtan na n hakili la an ka autorité sécuritaires ni u bɛ tali kɛ ɲɛmaw kan n hakili la Bamakɔ bɔda sugu ninnu kɛlen don ka commissariat kuraw caman dayɛlɛ ye n hakili la Kabakɔrɔ b'o la Sɛgɛta Sikɔrɔ b'o la fo ka taa se Sanɛyanfan ninnu bɛɛ lajɛlen b'o la n hakili la o commissariat kura ninnu o kɛkun tɛ dɔwɛrɛ ye maa jugu minnu ni olu bɛ tiɲɛniw na silamɛ wɛlɛw la olu b'a fɔ jugu la an ka jamana in kɔnɔna la a camanba bɛ yen u ka tagaw de ye yen yɔrɔw ye u sigiyɔrɔw ye yen yɔrɔw ye u b'u labɛn yen de ka sɔrɔ ka jigin dugu kɔnɔ ka na anw kama yan ayiwa o yɔrɔ dɔ ye commissariat kura dɔ dayɛlɛla sirakɔrɔ nɛgɛtana ale ye commissaire bamanan yɛrɛ fana don Fansene Kulubali n hakili la a y'i bolo da maa dɔ kan maa min ni ale tun bɛ moto taxitigi ninnu ale tun bɛ olu de braqué a bɛ marifa de jɔ u la a b'u ka moto minɛ u la n'a y'u ka moto minɛ u la ani fana ni wari min fana b'i bolo a b'o o fana minɛ i la moto ninnu a b'u labɔ Mali kɔnɔna la a bɛ taa Damanda la a bɛ taa moto ninnu feere kolo dara o maa kelen de kan ayiwa ale hakili la nin don kɔni ale ka ko ma saba sɔrɔ sabula a fɔra ko don bɛɛ ye zon ta ye hakili la don kelen kɔni bɛɛ lajɛlen b'o dɔn o ye maa min ta ye tiɲɛ don ayiwa nin don n'o o kɛra avril kalo tile 20 turu dafiki yɛrɛ la n y'a dɔn cɛ a n'a fɛɛrɛw bɛ ɲɔgɔn na a nana ka n'i jɛ ka moto taxitigi dɔ lajɔ ko yala ko o bɛ se ka ale bila Senu kɔfɛ wa o ko Senu kɔfɛla jumɛn ko Jasugu ni o bɛ Senu kɔfɛla la a kɛra 18 heures wagati ye o kɔrɔ k'a fɔ k'an bɛna don fitiri la dɔɔnin jiginniw bɛ commencer ka don wagati ninnu kɔnɔna la moto taxitigi ye min fɔ dɔrɔn n ka cɛ ye a ma sɔn ka hali pɛrɛmɛli kɛ a dɔn a yɛlɛla a fɛ dɔ kɔ k'an ka taa o taara tɛmɛ Senu na fo ka Jafu la k'o siraba in minɛ a taara i jɔ n'a ye yɔrɔ dɔ la maa ti yɔrɔ min na k'a ka i jɔ yan a y'i jɔ yan dɔrɔn a ye marifa bɔ n'o ye PA automatique ye a chargelen don a ye o jɔ moto taxitigi la
Papa qui n'a pas monté taxi les chances. Pas qui m'a pas monté taxi la côte de la Papa, je suis ça. Monté taxi qui me reconnaît Jatiera. C'est comme mundo. Après, même si elle est taxi qui n'a pas monté sans faire. Monté taxi qui nous connaît, au moins, il y a la côte de la. Alors, c'est qu'un bon élément marqué. Après, comme il marque, nous, dans monté taxi qui est ici là. Monté taxi qui comprend ailleurs, même mon gars. Ni kana sekini kana bi kana ko ko i kana ko ne parama war min ba akolo metani oni ga moto gala jele ayo moto taxi ki ko la tere be tire ayra ni na ma shite ayo do akla moto taxi ki ala ko ni di alama de sa to ka i ke se hay marfati ka para to sha shi ba da ko ni ke marfati ko renga o men be ni o be la bi kana de muama ayi ke marfati ka yakla balo ni sa de do yakla ma shi to no mo flate ni ko rabi na hotel to de do on ba do oni ko ra se be o ko ni barka kala ke de exisa wala ko se ka samla de min kishi aleni mara ba sa don kije On do mawulili alika la silitueni famille gonyuma obe ara la seu sanfe janjo sanga binan soro ame isa kabasidi be bisimla ni sanga ko folena kasega wala like awi Allah so Isa kabasidi be alaka juma kile here dama amina ya rabbi alaka juma selike here jamana ma juma batol bena jelemni alaka jamana fitne munu nulu be mawni ñonci alaka fitne nubili ambe foli di lama bako ani fleva ko bela jelema o manaka fan ka Idrissa Sidibé janjo masa ambe foli dama ko abe ayere jara ka be kamelen kuntigi amne parce que na fra ko joila bilebele o kuma be soka cha yana ka wuli ka boy o kuma be soka cha ite bilebele ya fede una aywa balide joila bilebele o ka cha ko donc bilebele ya to lo ne bi je kamelen kuntigi ko kay ne kay na folo aywa bilebele o ka cha ambe foli di joila ka bela jele ba Idrissa Sidibé to kala ka so ya ke ka ba e bara indam de do ma dugo wabo aseko emiye o promotion ando ko folla abo ke ambe joila ka be fatu la la ne yere to ka kele mborola ambe kele ko foka météo dam ne ko foka joila bla chamachela on va ton structure ko envoyer ko joila le la bana on est 12e région administrative de mais nous yo ga 20 météo yo ga 20e karambla ya mala 20e position là c'est que on est en opposition yé mais en format 16 format météo 16 ça on a ministère on est en opposition Kaba amendo anga wala libabu konala so marina kumasi we France Media Monde anya suganti muna d'abord ne foli kan moy kan folo France Media Monde wakati temeno na apme wele ko l'audiovisuel extérieur de la France atoko folo ko ode nga ni ataka jetemne ayra sigira 5 ans ni ataka jetemne avril kalo dok le nani sans pafla ani sheki 2008 akabara benembe minye ni kumaso dɔw be no munu be ni baara in kɛ kolu ka baara jatemne ani fɛnɛ ku ka baaraw lawaleya walasa u ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka kunnafoniw kolonso ɲɔgɔn na ka sɔrɔ kɛ teleso ni radio so olu de kolonso ɲɔgɔn na ka se ka baaraw coordonner u bɛɛ kunkilenna ka kɛ kelen ye kunnafoni na a fɔ ma ko coordination ni ye a ta ka jatemne a yɛrɛ ye France état d'état ye wa mɔgɔ si ka dɔrɔmɛ kelen tɛ don a la fɔ France état publicité munun be kɛ a sanfɛ olu publicité o tɛ sara mais olu publicité o be kɛ partenariat la walasa ka yɛrɛ promotion kɛ par exemple ni activité dɔ b'e bolo ni e be fɛ France 24 ou bien RFI ka i dɛmɛ u be se ka wari di ma yɛrɛ ka dɛmɛ do i ma ani fɛnɛ k'i ka publicité kɛ u ka média sanfɛ mais i b'a fara kan ka fɔ ko olu y'i ka partenaire privilégié ka se k'u promotion kɛ i ka jamana la ka dɔn ka fɔ k'u be k'i ka jamana denw ani a baara kɛ ɲɔgɔn k'olu bɛɛ dɛmɛ donc a publicité wari tɛ a publicité la wari o wari be sɔrɔ France 24 wari o wari n'o be la baara kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ France état de kun à 100% actionnaire fila t'a a la France état kɔ France Media Monde médiaw filɛ nin ye France 24 Radio France Internationale ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ni RFI ye ani Monte Carlo
Doualia o ye arabu kan fo chaîne do ye ka faro kan Canal France International oui ni bela jelen ba don sefi la mais ale kungan dogalen do ale de fanga kunga bon kosobe nga olu de freni ka buye actionnaire ye TV5 monde freni o baraw la ok donc nous bela jelen frale ɲɔgɔn kan France Media Monde de be olu gérer nya mbe sega ga tukuni waro warbe bo waro warbe soro a bebe bo France état de kun aka bara benembe ka France France mandia na makama fo diɲɛ fɛ mais ni ye ni media nu ta ko jateminɛ ni e bɔra san ka taa France RFI ɲanafin bi mona ni be France ni internet tɛ i n'a fɔ anw bɛ mɔgɔw b'a lamɛn internet ka cogo k'a fɔ ko FM sanfɛ i tɛ RFI sɔrɔ bouquet o sanfɛ i tɛ France 24 sɔrɔ bouquet o sanfɛ France kɔnɔna la i tɛ TV5 sɔrɔ i tɛ France 24 sɔrɔ wa radio o sanfɛ i tɛ RFI la o sababu ye jumɛn o sababu ye min ye c'est que France kaw fɛ yen nɔ télévision ni radio d'état o ye France 1 o tun ye TF1 mais o y'o privatiser France 2 France 3 France 4 France 5 olu de ye i b'a fɔ ko ORTM ɲɔgɔnna ye mais olu minnu bɛ yen nɔ olu rattaché len do France kaw fɛ yen nɔ ministère de la culture de la ok seko ni dɔnko ministre so olu rattaché len do o de la mais ni radio minnu filɛ nin ni olu ye France Media Monde ka radio n'a ka télé ye olu rattaché len do ministère des affaires étrangères ou ni jamana wɛrɛ cɛ ko ɲaɲanabɔ ministre so ni a ministre ye Jean-Yves Le Drian tagalen ɲɛfɛ i bɛna a ye kuma dɔw bɛ bɔ minnu ni olu kun bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ donc ce qui fait que France 24 ni RFI tɛ émet France fo n'i y'a lajɛ internet sanfɛ sinon k'a fɔ ko bouquet ni fɛnw sanfɛ i t'a sɔrɔ ou bien Franfin bouquet minnu ni olu ye yamaruya ye n'olu sigilen don n'olu bɛ ORTM ni fɛnw di ani Congo ni Côte d'Ivoire di Franfin minnu bɛ yen nɔ olu bouquet o senfɛ i bɛ se ka n'i y'o bouquet ninnu ta i bɛ se ka France 24 ninnu sɔrɔ parce que olu mɔgɔw bɛ i b'a fɔ olu fana ye malidenw ye minnu sigilen don France olu ka téléso b'a sɔrɔ mais France ka yɛrɛ halala n'a ye France bouquet ta a tɛ France 24 sɔrɔ a tɛ RFI lamɛn a tɛ TV5 lamɛn a tɛ Monte Carlo Doualia lamɛn. D'accord, Janjo. Oui, hakila famu sɔrɔla na maintenant décision minnu tara hakila kuma bɛna k'o de kan. Siga foyi tɛ o la mun yɛrɛ suganti kun ye mun ye sɔgɔmada in na i bɛ tɛmɛ n'o ye. Kun ye min ye mercredi haute autorité de la communication an ye caman fɔ la yan nɔ malidenw ye caman dɔn a la an yɛrɛ y'a fɔ an ye a ka baara dɔ fɔ o de filɛ nin sanction an ko k'a fɔ ko ale ka baara bɛnnen bɛ ni mɔgɔ ye fɛn kɛ min yamaruyalen tɛ ka ɲangini bere ci o tigi kun ɔ fɔlɔ an ye chronique fɔlɔ min kɛ nin ko in kun kan an y'a fɔ yan nɔ ko état tun man ka décision ta gouvernement ka radio ani télé datugu ka sɔrɔ kɛ cakɛda dɔ sigilen don a kama ko ale anw ka radio datuguna wagati min gouverneur de tun y'a datugu anw y'a fɔ k'a fɔ k'an tɛ jɛnɛ n ko gouverneur man ka radio datugu n ko haki de kan ka décision ta ani fɛn ka ɲɛfɔliw kɛ kun min na a ye radio datugu mɔgɔ caman b'a faamu a wagati min a filɛ nin ye bi an seginna o kelen de ma haki ko ko ale ye jateminɛ kɛ a ka baarakɛ la jɛkulu olu fana ye jateminɛ kɛ k'ale y'a f'u ɲɛna k'u ka baara kɛ ka RFI ani France 24 ka baaraw jateminɛ ko k'a sɔrɔ kɛ ko jalakiw bɛ ka bin u kan état fɛ a ka o baarakɛlaw organe de contrôle ani monitoring n y'a f'i ɲɛna n ko baarakɛyɔrɔba dɔ bɛ haki kɔnɔna la télé bɛɛ bɛ yen nɔ radio bɛɛ bɛ émet yen nɔ ne donna a kɔnɔ ka taa n jɔ a kɔnɔ i jɔlen i bɛ émission na ne bɛ kuma min na sisan i bɛ taa sɔrɔ haki mɔgɔw ɲɛ b'a la mɔgɔ wɛrɛw bɛ kuma min na haki mɔgɔw ɲɛ b'a la ko olu ka o jateminɛw kɔnɔ k'u y'a ye k'a fɔ ko majɛ belebelebaw kɛra RFI mɔgɔw ka baara la k'a daminɛ janvier kalo san 2022 fo ka n'a bila mercredi tɛmɛlen na o min na kuma fɔra. D'accord. Majɛw ye jumɛn ye ko baara yɛrɛ bɛ fɔ hukumu min kɔnɔ ni o yɛrɛ bɛ olu yamaruya ka sigi n'a a bɛ fɔ o ma ko article 2.2 ani 5 article 4 de la loi 2012-019 k'u y'o o sariya bɛɛ lajɛlen sɔsɔ a ko baara ninnu bɛɛ lajɛlen daminɛ yɔrɔ n y'a fɔ le 10 janvier relatif à l'attaque de Mondoro ko Mondoro attaque la fɔlɔ ko jateminɛ fɔlɔ olu yera
k'a fɔ ko majɛw bɛ RFI ka baara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'u ka kunnafonidila dɔ bɛ yen ko David Baché ko Mondoro d'abord Mondoro attaque la bin de nana kɛ anw kan ko mais o kuma kɔfɛ bin min kɛra anw kan anw ye an jɔyɔrɔ la ka kɛlɛ min ta ka banbaganciw sɛgɛrɛ ko nka ko n'i ye David Baché mankan mɛn k'i b'a fɔ k'a fɔ ko bin kɛlen kɔ anw kan anw ye mɔgɔ minnu gɛn k'olu minɛ ka dankari olu la ko David Baché taara bayɛlɛma k'a fɔ ko olu ye civil ye mɔgɔ minnu na bin Mali armée ko a tila k'a fɔ ko olu ye civil ye ko Mali armée ye olu bɔnɛ u ni na ko ye kelen ye ko o David Baché kelen ko waleya office zone office du Niger kɔnɔ ko marasi kalo la ko diɲɛ dongo dɔ sɔgɔma k'a tun bɛ reportage kelen kɛ ko k'a fɔ ko Mali armée ye mɔgɔ dɔ bɔnɛ a ni na office kɔnɔ ko wa ko seereyaw ye jumɛn ye ko mɔgɔ tɔgɔ tɛ fɔ mɔgɔ foyi foyi k'a bɛ mɔgɔ dɔ ta téléphone na dɔrɔn ko est ce que o dɔw tɛ se ka kɛ yɛrɛ k'a fɔ ko jatigɛ walekɛlaw yɛrɛ ale bɛ parce que jatigɛ walekɛla ye jɔn ye est ce que téléphone na mɔgɔ bɛ se ka jatigɛ walekɛla dɔn ko k'a sɔrɔ David Baché min bɛ kuma la yan nɔ ko ani Mali ma tiɲɛ foyi la a tun bɛ yan nɔ Faransi correspondant de tun don Bamakɔ yan nɔ a yɛrɛ de ko tagaɲɛ dɔ dira a ma baarakɛyɔrɔ la k'a bɛna taa ka taa o baara la o de y'a bɔ Bamakɔ yan ka taa ce qui fait que David Baché bɛ yan dɔn kosɛbɛ RFI correspondant la n'a y'i bɔ Serge Daniel la tiɲɛ na a fana bɛ yan dɔn donc a bɛ k'o dɔnniya i profiter o de la haki mɔgɔw ka fɔ la ka jibina ta k'a da anw ka armée la kuma o kuma u ko dɔ wɛrɛ bɛ yen nɔ ko David Baché zone office kɔnɔ ko David Baché kelen ko mɔgɔ dɔw ɲɛ ye Wagner ye ko k'a sɔrɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw dun y'a fɔ k'a jɛya ka fɔ ko Wagner tɛ an fɛ yan nɔ ko maaw de bɛ an fɛ yan nɔ Rusilakaw minnu ni olu bɛ ka maaw lakɔkɔ o fana ye dɔ wɛrɛ ye a ko David Baché ye sɔni sigi hakɛya min na Human Rights Watch o ka rapport kan ko fo hali Human Rights Watch mɔgɔw yɛrɛ dabali banna David Baché y'a fɔ cogo min ka hali olu yɛrɛ m'a ye o cogoya la ten tɔ hakiko ten a ko min yɛrɛ ni o bɛ digi olu la ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan ni David Baché b'o kɛ n'o b'olu tɔɔrɔ ko o ye ko usage d'expression à connotation ironique et péjorative ko a bɛ kuma dɔw fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma tɔgɔ dɔw fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma minnu ye ka i bɛrɛbɔ u la ani fana ni k'u dɔgɔya i n'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ k'a fɔ o ma ko genti o n'a ɲɔgɔnna ko a b'o tɔgɔ ninnu fɔ ko olu bɛɛ ye majɛ ye minnu yamaruyalen tɛ ale k'olu fɔ ko peut-être que Faransi autorité olu b'u ka yamaruya ko mais ko n'i ye kunnafonidila ye ko kunnafonidila man ka to soit Faransi bɛ k'a kɛ cogo min walima Mali bɛ k'a kɛ cogo min ko ni autorité fila bɛ kɛlɛ la ko kunnafonidila kan ka to cɛmancɛ la ko nka ko ale ye parti ta ka côté dɔ choisi déjà o tigiw bɛ kuma minnu fɔ k'o ɲɔgɔnna fɔ an ka autoritéw ma genti dɛ milice dɛ o n'a ɲɔgɔnna kumaw ko David Baché kelen in b'o fɔ donc k'o de hukumu kɔnɔ ninnu bɛɛ la ɲangini ninnu bɛɛ de hukumu kɔnɔ k'olu y'a décidé désormais ka fɔ bouquet fɛn fɛn bɛ Mali la ni u affilié don Mali la k'a ɲini u fɛ France 24 ni RFI u k'u ka filiw bɛɛ bɔgɔti ka bɔ yen nɔ wa bɔlɔlɔw sanfɛ k'a da téléphone tigiw ani bɔlɔlɔ kan matarafabagaw a n'a baarakɛbagaw SMTDw fɛ ko fɛn o fɛn RFI ni France 24 ye n'u bɛ bɔlɔlɔ fan min fɛ Mali kɔnɔ k'o bɛɛ ka kɛ u kana se ka lase Mali kɔnɔ walasa nin kuma ninnu ni jalaki minnu filɛ nin ye o jalakiw ka n'olu kɛ bilen ko k'a sɔrɔ ko in kun ye hakɛ dɔ sɔrɔ ko fo siya la don ɲɔgɔn na tun bɛ ka don ko ninnu kɔnɔ ko David Baché ka kumaw kɔnɔ yɛrɛ kuma dɔ la k'a tun b'a fɔ k'a ko ni siya masina k'u taara ka taa ni siya masina ko k'a sɔrɔ ko n'i ye Mali armée jateminɛ ko fila ka ca a kɔnɔ bamanan ka ca a kɔnɔ bozo ka ca a kɔnɔ siya bɛɛ de bɛ an ka armée kɔnɔ ko cogo di e bɛ se k'a fɔ kuma o kuma k'a fɔ ko ko nin siya de fagara nin siya de fagara ko fila minnu bɛ armée kɔnɔ k'olu bɛ jɛn n'o ye cogo di ko donc o de bɛɛ lajɛlen fan da tumu ta raison de dilen filɛ nin ye kun min na RFI ani fɛn ka minɛ na donc ka se k'a dafa dɔrɔn France Media Monde fana ye communiqué bɔ communiqué min kɔnɔ u fana ko olu bɛ na damakasi sɛbɛn don Mali la ko k'a don Faransi fɛn fila kan d'abord ko olu ka sɛbɛn fura minɛli min kɛra décision ye k'u b'o décision attaqué ani fana ni k'u bɛ Mali haki attaqué fana ni
k'a ka jibina takada olu ka kunnafoni la David Bachela ko a ye déontologie k'a ye majɛ k'a ka baara la ko donc k'olu kɔni t'u da gulɔbaranin sigi k'olu bɛna taa n'a ko ye bɔgɔ jenina kan sigi bɛ kɛ k'o de ma kaba dakuruɲɛ kelen nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔfɛ yalima nin média ninnu bɛ se ka segin ka na an fɛ yan Mali kɔnɔ wa o bɛna dépend kiri la ne bolo o bɛ dépend kiri la ka sababu kɛ u y'a fɔ k'u bɛna taa kiri binakun kan n'u taara kiri binakun kan Faransi ni Mali bɛɛ lajɛlen na ni jaabiw taara kɛ min ye minnu fɔlen filɛ nin ye ka sababu kɛ kuma minnu fɔra nin ye olu tɛ kɔnɔdimi ye olu ye ɲɛdimiw ye kuma minnu fɔlen filɛ nin ye ni a yera k'a fɔ ko tiɲɛ nin ka tiɲɛ na RFI ni France 24 jalaki minnu biri aw kan a jalakiw yɔrɔ yira o la soit u b'u baara kɛ cogo falen an b'u yamaruya ka segin walima n'an ye jo sɔrɔ u kan jo tɔ bɛ sinsin ka taa fɛ k'a ye k'a fɔ ninnu yɛrɛ man ka anw yɛrɛ kelen tɛ dɛ hali u man ka émɛ Farafinna tɔw kɔnɔ o fana bɛ se ka ye o a bɛ ye k'a fɔ hali Faransi yɛrɛ ni kiri y'a yira k'a fɔ ko ko David Bachela min bɛ ka fɔ nin ye k'a ye nin kɛ d'abord ale ka carte de presse kan ka minɛ a la fo n'o y'a sɔrɔ Faransi ka espion do i n'a fɔ mɔgɔ caman bɛ k'a imaginer cogo fo n'o y'a sɔrɔ a bɛ baara wɛrɛ la ka sababu kɛ média ninnu kɔnɔ fana ni a yera k'a fɔ mɔgɔw bɛ yen minnu ye sɔrɔsiw ye minnu bɛ baara kɛ nin média ninnu kɔnɔ u bɛ baara wɛrɛw de la min tɛ kunnafonidilaw yɛrɛ gɛrɛgɛrɛw bɛ média ninnu kɔnɔ ka baara kɛ cogo o mɔgɔw fana bɛ yen nɔ. D'accord, o bɛ dansigi sɔgɔmada in na walawalali la ka wa k'i fo ɲinini ani walawalali la a diyara n ye wagati ale fara an bɛ dugawu donba kɛ dɔrɔn ala ka seli ɲuman tɛmɛ ala lajɛlen b'a dɔn a tɔ ye panko kelen ani ɲɛwawa ɲɔgɔn ye ala k'a ɲuman tɛmɛ a musaka ni tɔ fitinin minnu bɛ yen nɔ olu kan ka koron ka minɛ ala k'olu don a tigiw garijɛgɛ la kana fɔ musaka tɔ ni ne kaba dɔw ka foyi ma ɲɛnabɔ foyi ma ɲɛnabɔ foyi ma ɲɛnabɔ janjo a fɔ kɔrɔlen n'a kun bɛ da kɛ min na o n'a sɔrɔ kɛmɛ de farala kan u ne bɛna jɔn n'o ye ni min farala kan ne ka ɲi e tɛ se ka fɔ ko n ka ɲi merci wagati ale sera ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn janjo i ni ce soli ka wuli la voilà e tɛ CNT mɔgɔ ye ne ma mɔgɔw ye k'a fɔ e ma ko honorable CNT la o kɛra ne yɛrɛ ɲɛna bon descente di sa o kɛra ne yɛrɛ ɲɛna tamati sɔrɔ CNT la k'i fo k'i waleɲuman dɔn Isa Kaba an b'i fɛnɛ fo ko dayi ko ni sɔgɔma fo yan fo Diboli an bɛ Kulubi ka foli kɛ incomparable style ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn an ka dibila baara kɛbagaw an b'a fɔ u ma ko chapeau an bɛ wuli k'an sigiyɔrɔ to e ma fifa min dun na o bolo nɛgɛ kaɲɛ 9 a bɛ dugu kunkan ko kɛnɛ sigi an bɛ k'an bɛɛ boloda ɲɔgɔn ye ni Ala ma basi k'an na wagati nataw la an na ɲɔgɔn lasɔrɔ bon week-end à vous.